Atako no. Ni femi do kanga jabi yoro mi. Ne tara femere ke obinyewa. Awo ni jigi mai. Ni jigi. Aye ntenga fe jigi de nga baba. Tededu. Nte. Maro ni fenti mamu mbule na moneke kufa. Ay monete o do nyini dron kelete o. Tiana kelete. Amaba. Kele kote. Abinye. Abinye. Ekutugudi. Ne ma fen vosa ngabinye. Ogma bana. Abinye. Ndro minye aweka do ambe fulinta no la se bundi seku seku bundi ambifu anaka ko bonjour à Radio Noura FM, sans vous le Maliba ne veut rien. Ne vous rien, que Dieu vous bénisse abondamment. Ajaranye ngamali abitani ala sona ndro minye kuna funi aweka do baba adama koko aleka communication aleka nga kuma minfo kwa nyochi ka bo ale da anyere yufo okuma ni ala sona afo baba adama ko ndi ko kwa ki chesiri aweka do ko imbi da mina sisa ndi labe umbi sabati kabe awati mani ala sona salunda anyena fenfen yata beni cha beni baraji alaka bela jerele alaka usara alaka udeme abora na fulumina alaka chaman bla nola wajina saminu mfana bina carte de fidélité Noura FM tola mali koka abebi foka be wali nyuma sanga ani wati ali ndoko sabu edo be ko sengani euro do ko sengani dollar edo ko ayeko lobi singa sambla kanati ni Noura FM deme do sampe awumbe awlambe ajaranye sa euro ayoke ka udeme ma chama yo fana kede mana ambu befu ku be wali nyuma ndo ndoko miye kuna funa ambita nai independent aweka do amba leta independent nanyata ade ale de kumambe ade aweka do ayajira ka fo nyangini mimbe ni aweka do otambe kanyeshi aunga transition maroma abara teika do ka fo nyangini minya aweka do abina chari fanjama fe jango te minya Europe jamana mo fana ka do ka fo ko lu fana wulele do kujo ala ni aweka do nanzara okirengere ni ala franci ala no ka jugo ya no kanga ni juguya adusugun finin do kirri trike ba ya jira ka fo ako Europe jamana aweka do dugu minumbe na bi wole ko Union Européenne aweka do ka fo lu fana bi fe ku senda se dia wo no communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest o be fe ku senda aweka do o senda no la o de stratégie akoni jatemineke o be fe ka wuli ka jo ani chesuru buluda donna na tawla nyangini bere mimbu bulu aweka do ko ta ko nyeshi ka do anga aweka do jamana nyama ma bi ako de stratégie la ye sede wo go ko ni atake o madugo mashila akera septembre ko kli woro sede wo yo wele dake aweka do ka nyini ko minye Union Européenne no dama anu kama minum be minum bu deme ba be ka laje ka usenda usenola o de stratégie la Union Européenne ko ni ta tilera ni yayi aweka do ka wuli ka jonna ka chesire ni ya tilera dowre tekui minya aweka do Emmanuel Macron aweka do ani mautoro aka mo ikado ka fo lude ka wuli ka jofle ni sika ni nguyi aweka do ko obuluda ode kama ne jatemineke minya aweka do ministry so minumbe nu nyeshini buka jamana ni jamana were kunyama aweka do luko ni Union Européenne tola be nanzara ka dugu ko fo luko ni abi mamuga ani wulonvla bo le nywa soro donna na tawla ku flenne aweka do ka labon sabati labe mingono nana minya aweka do una wuli ka joke ngini takanyeshi aweka do jamana imano be ba mali ba no bo ko fo mana femisani do de be olu de be na waleya ala sona ma no lu waleyara aweka do baran abi damene ade eminye indicateur du renouveau ale kuti akoni jatemene kay baye ka fo minye no minu vlene aweka do ko nyangini bere mimbe min gone bi takanyeshi aweka do jamana ma kerengere ni ala aweka do am marabo Union Européenne to la akaro ka fo ko watini drom obena to sinji sabu ni jatemene ke communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest obe mungofo CEDEAO haklina anemirina minu yo takanyeshi aunga jamana ma ode ka wulika joke ka jamana ka nyangini bere takanyeshi ma sabu ko jamana marabo ko yu bankolokoto ta mimbe aweka do no ye ulu CEDEAO ni aweka do nazaro sagwe kwanga mo ku yu banko kalataw ulabbe o ko ni onyangini minfleni ndoko visa do be aweka do na biwole ko visa Schengen no be espace Schengen ko fo ka fo minye o ko ni tita ka dichukushila anga moma ko menengo ka bui minye aweka do tama ko ni o koni tike bli wa obe bolingo ye minya awekado na fulumugu obi bla jigine mingono awekado o na fulumugu ni awekado o jigine fana otinye soro bli o be da soro ga akodi kama Union Européenne
ne jateminɛ kɛ ale kɔni ma sɔn ka awai ka do aka lisi da kɛnɛ kan sabu o y'a jira k'a fɔ min ye wuli ka jɔ ni cɛsiri dɔw bɛ yen kan ka minnu kɛ yalisa a ko bi tɛmɛ sariya kɔnɔ ka sɔrɔ a ma kɛ gɛlɛya ye sabu n'u y'a kɛ ni sariya wulila k'u nɔ minɛ waati dɔ bi kɛ kuma bi caya kosɛbɛ o min ye u bɛ don birifini min kɔrɔ n'u bɛ bugunatigɛ ko fɔ yalisa k'u kisi sariya ma i ka dɔn k'a fɔ sariya bere ka da u kun o de kama u ye wuli ka jɔ kɛ hali bi u bɛ k'u sumaya awai ka do a ko dafɛ Sidikeba ko ni dun ye nin lajɛ Union européenne o bɛɛ de faralen ɲɔgɔn kan o de y'a to u ma ɲangini bere u ma awai ka do a da fɔlɔ nka u ka minisiriw minnu filɛ nin n'an bɔra k'o fɔ affaires étrangères u ka jamana ni jamana wɛrɛ awai ka do kow ɲɛbɔli ka dɔn k'a fɔ minisiri 27 olu kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛra kunun nka Faransi ka laɲini kɔnɔna na ɲangini bere min bɛ yen n'o kan ka da anw kun sabu Faransi y'a jira k'a fɔ CEDEAO y'a fɔ cogo min olu bɛ tɛmɛ ni o sira de o kumana olu yɛrɛ de ye CEDEAO ye o kuma n'u bɛ tɛmɛ n'o sira ye o ye kungo ye u yɛrɛ bolo o kuma o bɛ fɛ sa Europe jamana tɔw fana ka bere ta anw kama wa min ye awai ka do Jean-Yves Le Drian ale ka kuma kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ k'a ko kɔni k'a ni sababa bɛnna awai ka do olu ka kumakan o ye san sɔrɔ wa alhamdulilayi européenne fana bɛna i sen da min ye CEDEAO awai ka do o sen da nɔ fasiri filɛ a de n dɔgɔ a ka fasiri don u ka bidon bɔli indicateur de renouveau i bonya b'a la ɲɛma bonya a diyara n ye a bɛ ka jigi wari ye o kosɛbɛ a bɛ ka jigi wari ye siga t'a la dɛ u kɔni walahi u ye janfa o janfa tigɛ a bɛɛ tiɲɛna kosɛbɛ a ye caman tigɛ koyi kuma ɲɛna sɔni bi cɛ a ye caman tigɛ an bɛ se ka dugawu de kɛ ala k'an don kɔlɔtibi la amin tɛ n kɛ dɔɔni sa awɔ n bɛ te min la Bura de fana bɛ kuma n'an fɛ a kɛ dɔɔni Bura fana bɛ kuma de la sa k'ale bɛ CICB la awɔ jo bɛrɛ bisimila k'a ka bisimila nouvelle horizon ne ba ale sama ka gɛrɛ na maa mun kuma na kɔnɔ o de ye fulakɛ ye n'o ye Alpha So Alpha Kodi a y'a jira k'a fɔ ko mun ye an ka jamana marabakɔrɔ mun n'o bɛ yen n'a kun taalen bɛ furakɛli la Marɔkɛkaw fɛ yen n'a ko fɔra a bɛ mun ye président kɔrɔ Alpha Umaru Konare mun ye Alpha Umaru Konare a seginna ka na Bamakɔ kunun fasirikɛ ba mun ye Alpha So ye a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ an ka jamana faamakɔrɔ n'o bɛ Alpha Umaru Konare ko fɔ mun ye kunun n'o bɛnna tɛnɛndon ma novembre kalo tile 15 san 2000 ni san 21 mun ye Alpha Umaru Konare a kun bɔra min ka taa Marɔkɛkaw fɛ yen Marɔku dɔgɔtɔrɔso dahabana dɔ kun bɛ yen n'an k'a ma ko Cheikh Zayidi Deraba ko mun ye Alpha a kun taalen bɛ furakɛli la mun ye kabu septembre kalo tɛmɛnen nka bi kunun n'o bɛnna tɛnɛndon ma novembre kalo tile 15 mun ye Alpha Umaru Konare a tilala ka segin ka na jamana o kɔnɔna o la fatirikɛba a ko mun ye Alpha Umaru Konare ye mun ye jamana ɲɛmaakɔrɔ o tɛ wa n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye san 75 Alpha Umaru Konare a ye o sɔrɔ ko mun ye Alpha Umaru Konare waati mun na a bɛ bɔ mun ye jamana in kɔnɔna la k'i kunda mun ye Marɔkɛkaw fɛ yan i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye avion médicalisé n'o ye pankuru mun n'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye docteur mantaramafɛnw dɔgɔtɔrɔ ka mɔɲɔgɔlɔnw o bɛɛ lajɛlen o b'a kɔnɔna o la Alpha bɔra n'o de ye yan ni k'i kunda mun ye Marɔkɛkaw fɛ yen a ko mun ye waati mun na Alpha Umaru Konare a kelen kun tɛ koyi sabu kɛ a n'a ka denbayaw de kun don mun y'a furumuso ye ani ka fara a den 2 o kan ninnu bɛɛ lajɛlen kun bɛ Alpha Umaru Konare nɔfɛ mun ye Marɔkɛkaw fɛ yen fatirikɛba ko a ko kalo 2 tɛmɛnen kɔfɛ mun ye dugukolo Konare den n'o ye Alpha Umaru Konare ale a seginna ka na jamana o kɔnɔna o la n'o bɛnna novembre kalo tile 15 o kɔni o ma fatirikɛba ko a ko mun ye pankuru kɛrɛnkɛrɛnnen o de ye mun ye Alpha Umaru Konare k'a ta ka bɔ Marɔkɛkaw fɛ yen ni ka na n'a ye an fɛ ɲa Bama Ɲare a ko kunun mun tun ye nisɔndiya ko belebele an ka pankuru jigin kɛnɛ o la o sabu kɛ mun ye Alpha Umaru Konare a kanubaw a dɛmɛbaw fo ka taa fara mun ye a ka denbayaw kan o nisɔndiyara kosɛbɛ mun ye cɛkɔrɔba a nali o la wa cɛkɔrɔba a bɛ cogo min na bi a bɛ gede walayi fatirikɛba ko a ko n'i ye Alpha Umaru Konare jateminɛ k'a lajɛ ale de ye président ye président mun a kɛra président fɔlɔ de ye mun ye démocratie nalen anw fɛ yan président fɔlɔ mun o sigira anw kunna o ye Alpha Umaru Konare a ye jamana in k'a mara san 1992 ni ka n'a bila 2002 la Alpha a ye jamana in mara san 10 o kɔnɔna o la waati mun na n'a ye jamana ɲɛmaaya ni ko o bila mun ye dugukolo Konare den n'o ye Alpha Umaru Konare mun ye Union africaine n'o bɛ farafinna jɛkuluba dɔ ko fɔ olu ye wele kɔni bila Alpha ma k'a ka taa baara kɛ u ye o kɛra Addis Abeba o baara bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ nisɔndiya ko sɔrɔla mun ye Union africaine maaw kɔni o fanfɛla o la nka nin waati na ka hali bi ko maa
wɛrɛ fɛnɛ bɛ olu bɛ k'a ɲini k'a fɔ ko mun ye dugukolo konare Alpha Mor konare tɛ wa ko a ka taa mun ye baara kɔni ka taa a ku u ye nka an bɛ don min na comme bi ko baasi foyi tɛ dugukolo konare den na Alpha Mor konare a kɔni ɲuman nana Bamakɔ kunu wa a bɛ gɛdɛgɛdɛ i n'a fɔ funagɛni san 15 Fatiru do sɔgɔmada na an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la Alpha So ale ka Fatiru do i bonya o b'a la nɔgɔ Aïssata Tunkara bɛ ka anw lamɛn Modibo Tambura an b'a fana fo nɔgɔ hali bi kunnafoni a bɛ an bolo kɔrɔ nɔgɔ min ye Alpha Mor konare an bɛ dugawu don kɛ Ala ka nɔgɔya kɛ k'a kɛ farijagabɔ ye nka fɛn kelen kɔni bɛ yen min a bɛ k'a dɔn a ɲɛ n'a a ma ɲɛ ne kɔni bolo a bɛ k'a dɔn Alpha y'an ka marifaw bɛɛ jeni k'u ban flamme de la paix o kɛra dɛ bɛɛ ɲini tɔ tubabuw y'a nɛgɛ y'an ka marifaw jeni o kɔlɔlɔ b'an kan dɛ tiɲɛni caman daminɛ n'a ye a y'a caman daminɛ n'a ye o fana ka fɔ dɛ an k'o fɔ ka fara a kan tiɲɛni bɛɛ daminɛ n'a ye de nɔgɔ min ye a bɛ k'a dɔn Denba Kɔnte ale ka fasiri an b'o ta min ye Nouvelle Horizon a bɛ k'a dɔn fasiri in b'o de kɔnɔ a ko Denba kumana a ko imamu dɔ bɛ anw bolo bi n'a bɛ wele ko imamu Mamudu Diko e ka sɛ bɛ k'a lamɛn fɔlɔ jɔn Baba Adama a bɛ k'a lamɛn kɛ Guinée saba ale ka Baba Adama ayiwa i kuma tɔgɔ dɔn dɛ parce que ale ka Diko ko i kɔni k'i kuma tɔgɔ dɔn a gafe don ne ma fɛn fɔ dɛ o tuma ni gafe fana y'a bɔ n k'a bila wa ne m'a f'i k'a bila dɛ kuma tɔgɔ dɔn mais ne tɛ kuma wɛrɛ fɔ gafe ye min fɔ ne b'o de fɔ donc a fɔ a ɲɛna a kana fɔ k'a bɛ bila n contre la dɛ ayi a tɛ bila contre la d'accord a tɛ bila contre la kuma banna Denba Kɔnte a kumana a ko imamu Diko donc ala a k'a dɔn k'a ye kuma bɔ ka ɲɛsin a k'a dɔn autorité de la transition olu maaw ma a ko min ye Masa Ala Mangala ale de a k'a dɔn fanga in daraki bɔ a k'a dɔn maakɔrɔ ninnu maakɔrɔ ninnu ye jɔnni ye Ibrahim Boubacar Keita n'a ka jagoya fanga min n'o kun bɛnbɛnnen bɛ anw kan a kɛ kun di dɔwɛrɛ juguya ani wale juguya min bɛ n'u bɛ ka o ta ka anw sɛgɛrɛ k'i ka dɔn k'a fɔ o de la fanga an darakira ka bɔ u bolo nka an bɛ don min na i ko bi min ye a k'a dɔn n'o o y'a sɔrɔ o juguya kelen n'o taabolo kelen olu de bɛ ka kɛ a k'a dɔn taabolo ye minnu bɛ jamana in kɔnɔ a ko siga tɛ min na transition mɔgɔw k'u k'a dɔn k'a fɔ ala de bɛ fanga di wa ale de fana bɛ tila ka gosi ala min ye fanga d'aw ma siga tɛ min na a k'a dɔn ko ale ala Dieu vous l'arrachera aussi ala bɛ a gosi aw la sabu a k'a dɔn taabolo jugu minnu kun bɛ n'o kɛra ka fanga minɛ tɔ ninnu na n'aw fana nan'o kɛ a bɛ gosi aw la dɛ Imam Diko ko tɛ nin y'a fɔ waati ya ɲininkali don dɛ n ta tɛ kɛlɛ ye ne ye ɲininka de ni jaabi t'i bolo a fɔ n ka tɛmɛ ni jaabi t'e bolo nɔgɔ bisimila an bɛ taa an bɛ se ɲininka de ne ta tɛ kɛlɛ ye Baba kana taa a bɛ ɲɛ o kana taa a bɛ ɲɛ Baba kana taa i sigi Fasirikɛ ba ko a ko di juguman t'a kɔnɔ i sigi a ko a k'a dɔn jamana in bɛ taabolo min kan i ko bi jɔn ko ala a k'a dɔn n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ kumakanw wulilen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ situation bɛ cogo min na kumakanw wulilen don a ko Imam Mamudu Diko a k'a dɔn k'a tun bɛ mako min na a bɔr'o la a bɛ kutuba min kɛ juma o juma a ko Imam Mamudu Diko juma don kalo tile 12 n'o ye novembre kalo ye a ko i k'a dɔn k'a fɔ min ye coordination des mouvements associations et sympathisants n'o bɛ SEMAS ko fɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko o jɛkulu u ka parrainba i k'a dɔn k'a ye kangarida kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn furanjɔrɔ fanga tigilamɔgɔw ma n'a bɛ transition ko fɔ a ko juma o juma nin jɛ min ye kutuba ye i k'a dɔn a b'o kɛ nin ye jɔnni ye min ye M5 RFP min ye i k'a dɔn olu ka autorité morale kɔrɔ i k'a dɔn k'o ye nin ye Imamu do wa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a ka kutuba jumaw i k'a dɔn a bɛ k'a yɛrɛ ka misiri kɔnɔ n'o bɛ Badilabugu ko fɔ ko discours minnu don waati dɔw bɛ kɛ n'i ye jateminɛ kɛ diinɛ ani i k'a dɔn jamana mara a b'olu ta k'olu gun ɲɔgɔn na waati dɔ la a k'o de siratigɛ la nin waati laban ninnu kɔnɔna na ko i k'a dɔn discours min ni Imam Mamudu Diko n'a b'olu kɛ jɔn ko ala i k'a dɔn min ye a kunko k'a seginni min kɛra misiri kɔnɔ o discours don nka an bɛ don min na i ko bi a ka kumakan minnu n'a bɛ k'u dabɔ n dɔgɔ kumakan ninnu u ka girin dɛ a bɛ fɛ ka bɔ wa o ye giriya dan ye a bɛ fɛ ka bɔ tɛ dɛ Imamu kɔni a bɔra parce que ko a ko min ye i k'a dɔn Imam Mamudu Diko juma don tɛmɛnen i k'a dɔn a ye kunnafoni min di a ma i k'a dɔn yila a ma tamakiya i n'a fɔ laadala ko la Imam Mamudu Diko autorité de la transition a ye kunnafoni a y'a ta ka ɲɛsin olu ma a ka juma don tɛmɛnen donc ala i k'a dɔn ko maaw b'a dɔn ni min ye a y'o la tilen ko de kama
aka awaikado wajuru konnana wati do abi minute binani na kunganve abo ke awaikado abi kutubake abi mawbla sira ko message nu awaikado nijinta yesu maminu ma uye awaikado jamana maraba minu be anguna be to ye transition imamu ayajira ka fo minya awaikado niye jetemeneke filijugun ni awaikado gela minu be jongo ala awaikado na mafurati lu nyogona awaikado lu be kan na koyi so bu ni alaje ibay ka fo president Ibrahim Boubacar Keita ye filijugu chairman deke o de kera sobuye awaikado Ibrahim Boubacar Keita wuli ka jokera an nofe akoka na fangala akan no kosobe mi digo l'éclair bois la fangala ko kan no kosobe ga kaseki yere pembe fanga kono e kado ko ye awaikado gele baye akokunu minya awaikado tabulo minu be awanga jamana kono no ye kiriti ga ko juguya ayo lakali ayo keleke o temeningo lakana balia o keleke minya awaikado jamana mara ko juguya ndo o kelekera minu be nubita awanga dine kondurula o fana awaikado anyo lu keleke ako awaikado anyo lu kele minge anya ala wele ala yanga kuma kan lame ala yanga kuma kan awaikado ala yu jabi mbe imam Mamadou Diko awaikado aleka kuma ako imam Mamadou Diko ayi nyeshi awaikado autorité de la transition ayi awaikado kangarda ka nyeshuma ako si Dieu vous donne le pouvoir ni ala fanga dauma sachez qu'il peut vous le reprendre aussi na ala fanga dauma aya bla kuna ala kele abisaka mina loko edigo ala fanga indraki kabbo awaikado amara bakoro bulu ala ne awaikado uka awaikado tablo juguya ako esi c'est même pratique continue la rachira aussi ni ngo kele no ko kele no lu continuera awaikado ka foko ala be fanga ako ni ngo nu minya awaikado imam Mamadou Diko ay ni makanu nu fo ako imam Mamadou Diko ajira ka fo minya awaikado nyendi matay ko ci ala detail minya awaikado amake chuko ato ka vole dude imam eto ga fo wa ay to ga fo fadirike ba ya sebende adama be wa baba adama be wa tana teme angata baba tia atia ça baba tia angata ako Dieu lâchera ceux qui sont au pouvoir actuellement comme s'ils n'ont jamais existé s'ils reproduisent les mêmes pratiques minu me fangala bi ala bu blay ba fo ko kabe ala madeli ku da nu tar temena ni awaikado gela jugu minu be lu kumbe awaikado koroli ako nindi dore koy minyi kurana kuma kadu ako ne jete meneke ba ka fo ndogo kado ka fo minyi kuma hey imam ngora msido kono de ako imamu ni ndashi vola koy akikado ka fo imamu awaikado ina fo juma do temene ko ko kle duru imamu kuma na tuguni awaikado afen jaman fo l'imam Mamadou Diko avait aussi dénoncé les mensonges diffusés par le gouvernement gouvernement kangalo avec min daraki imam Mamadou Diko ayo kuma fona fo ako ale rebulo minya awaikado gouvernement ka do réseaux sociaux ni awaikado minya a tableau dobe kuluti jamana jokoy nyolombo bambali awaikado ka dabla minya awaikado ko ce sont pas les réseaux sociaux qui gouvernent un pays amafoya ayafo aforaya aywa fasiri ne bo de fode ne fasiri de nofe ay baba dama ay IFM fo ni be foraya abana sigatala fasiri ba ko ako kuma na saminya awaikado ne jetemeneke minye awaikado imam Mamadou Diko ane janyogo no lude ko ni kera sobuye Ibrahim Boubacar Keita ka ka fanga d'Afrique kwambe nywa nyiniga mundun gera mundun qu'est-ce qui ne ça va pas bien mumbe to katia mune be qu'est-ce qui ne ça va pas bien al faut t'aider ayi écoute moi qu'est-ce qui ne ça va pas bien yen trois ko ngo jugudo amaja akoni fomera o afamera mfengele de be mini ça va pas bien awo mun ke ka fode akanya fokoy akok mana mundun gelen kera gembe sawbuye awaikado imam Mamadou Diko ni nu tablo minge nyove kana yebbi awaikado lubeni awaikado pimpoina ko sama baina ko minya awaikado ani shogel kele ngelen uyo ke nyove ko sikata mina minya awaikado femingo ni kera sawbuye ka Ibrahim Boubacar Keita ka fanga d'Afrique ko kanga kem misali an malion bela jelima ngam farati ngam chukodo jamana mbi tablo mina ako les autorités de la transition yalma awaikado imam Mamadou Diko kuma kandu ubino ta sebela wa adla bugo almami akwa ma ke chugo chugo dona na tawla awaikado minyi kungai anda boko kalama demba konde ndonga ka fasiru do nouvelle horizon ibunya bala o kabidon boli boya ajaranye ndefe wora foka daka ay danima ndey gafe danima danima kaita
a kan ta danima kuma bana abana sigei ala ka ɲɛ ka d'a ma amina yarabi arajo ye Nura FM ye 94 tomi muruburu 5 amina yarabi an bɛ laseli kɛ nin waati na ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 ne ko CDR waraba yɛrɛ kun tunna dɛ a bɛ yan o CDR waraba kun tunna a bɛ yan an ka foli ba ye ko ka ca kɛrɛda ayi bi a y'o de fɔ digiw ka kalan ni kɔni y'a kalan dɔgɔ in sigi n'a ye k'a fɔ page a bɛ chauffer dɛ a bɛ kalan dɛ baba n'a ka mɔɔw ɲɔgɔn sama ti da ne kɔni da kalan tɛmɛ n'i ka gafe an ka page in tɛmɛ an ka yan bila jɔrɔ an ka yan bila Nouvelle Horizon bisimila maa sama ka gɛrɛ na a ta ɲama a bɛna taa mun ye janfa kɔlɔn n'i b'a se i b'a fɛ k'a fɛrɛ sabula a dɔ la i yɛrɛ bɛ sɛlɛ a kɔnɔna o la bon ye CDR waraba ka kɛlɛtigɛ ye ko il faut commenter un peu n ko ale a bɔ ko de bɛ ta n'i fa bana ba cogo cogo i fa i b'a bɔ cogo a b'a tugu a kɔrɔ n tɛ foyi commenter ka juma commenter bisimila an ka taa ka juma commenter tɛmɛ ni fasiri ko mun kɛra mun ye Demba Conté ale de kuma le Nouvelle Horizon o kɔnɔna o la ɲɛma a bɛɛ na ta an ka jamana in kɔnɔna o la bana dɔ o bɛ maanifin dɔ faga nka i bɛ na ye k'a fɔ ko dɔn n'o bɛ yaala jango baliku kunda sijɛ kunda maa mun n'i kɛra mɔdentigi ye mun ye fɛn mun n'o kan ka kɛ maloyara kun ye i bɛ na ye k'a fɔ ko sijɛ dɔw ka baara bɛnnen o ma a ko mun ye sɛbɛnnikɛla mun ye Demba Conté a ko mun ye an ka wasabulon ɲɛmaa kɔrɔ n'a bɛ Isaka Sidibe ba Isaka ko Tunkara Isaka Sidibe a ka du kɔnɔna o la mun ye premier questeur du CNT n'o bɛ CNT wari marala fɔlɔ n'o bɛ a ko fɔ o ye laɲini kɔni kɛ ko Isaka du kɔnɔna la bi k'i bɛ na ye k'a fɔ ko min ye baarakɛla ɲɔgɔnna 3 bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka sara kabi Isaka bɔra fanga la nin baarakɛla bɛɛ lajɛlen sara bɛ ka bɔ mun ye jamana nafolo kɔnɔ wakati kɔnɔ k'u k'a jɔ o tuma Isaka ta ma kɛ jamana ye sa baliku kabi Isaka bɔra fanga la fo bi fo sisan jamana wari de bɛ ka ta ka di a ka baarakɛlaw ka baara k'a ye awɔ non ça o y'a bɔ a la wa a bɔra la kuma jɛna Fatirikeba ka fɔ la a ko i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye CNT a mun ye a kɛsɛri fɔlɔ mun bɛ yen o kɔni ye Bataki kɔni ni ka a ci mun ye directeur régional du travail du district de Bamako ale kɔni ma mun ye novembre kalo tile 10 k'a jira k'a fɔ ko mun ye an ka jamana wasabulon kɔrɔ ɲɛmaa mun bɛ yen n'o de Isaka Sidibe ye baarakɛla 3 mun n'o b'a ka du kɔnɔ k'u bɛ ka baara o kɛ a ye n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ baarakɛla 3 ninnu na ɲɛmaa i bɛ na ye k'a fɔ ko kamalen jolen belebele 2 b'a a la olu sara u bɛ ka baara kɛ Isaka ye a ka du kɔnɔna la nka u sara bɛ bɔ jamana kɛsu kɔnɔ o bɔlen kɔfɛ ko min ye muso fana bɛ yen o ye tobilikɛla ye o bɛ tigɛdɛgɛ tobi o bɛ naji tobi ka di Isaka ma wa o bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ min ye jamana nafolo wari kɔnɔna la fa koyi a b'o fana tobi kuma ɲɛna Fatirikeba ka fɔ la a ko n'i dun y'a jateminɛ k'a lajɛ ko mun ye Isaka Sidibe ko kabi waati mun na a bɔra mun ye jamana wasabulon ɲɛmaaya la ko Isaka Sidibe ko a bɛ ka balo min ye jamanadenw kɔni o kan e bɛ se ka nin faamuya cogo di e tɛ baara mun na bilen maa 3 bɛ e ka so olu bɛɛ lajɛlen sara bɛ ka bɔ mun ye jamana nafolo kɛsu kɔnɔna la ko nin ye fɛn ye ko fɛn ko a bɛnta tɛ min ye Fatirikeba a ko mun ye CNT maaw ye olu ye wulikajɔ de kɛ k'a jateminɛ k'a lajɛ nin baara mun na a bolodalen don Isaka Sidibe na ale fɛ baara dɔ mun ye sariya ko a tɛ jɛn n'a ye bi wa sariya a tɛ jɛn n'a ye abada a ko mun ye kamalen jolen 2 mun n'o bɛ Isaka fɛ yen fo ka taa fara mun ye muso min b'a bolo n'o y'a ka tobilikɛla ye ko ninnu 3 bɛɛ lajɛlen sara tun bɛ bɔ jamana kɛsu kɔnɔ ko bi tɛmɛnen kɔfɛ ko n'a bɔra a kɔrɔ ko maa m'u fa k'u yɛrɛ faga kabako filɛ nin ye ala ka ni sababa Fatirikeba ka fɔ la mun ye Demba Conté a ko ɲɛmaa ko an bɛ ɲininkali min kɔni o kɛ ko ninnu ye sijaw ye ko ninnu y'an ka jamana mara ka tɛmɛ ko ninnu bɛ se ka kɛ misali ɲuman ye denmisɛnw ma wa walayi ɲininkali gɛlɛn ko nin bɛ se ka faamuya cogo di jamana ni jɔyɔrɔba e k'o kɛ mais nin baara de ka kɛ e ka kɛwale a ɲɛma ko fɛn do fɛn mun n'a bɛ maanifin gaye kamanagan na fɛn mun do n'a bɛ jamana yɛrɛ kɔni ko min ye sijɛ ka se ka misali di denmisɛn ma ko maa kamanagan ko do dɛ Fatiru do sɔgɔmada na an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon o kɔnɔna la mun ye Demba Conté ale kalimukala tigɛ bonya o b'a la
ndogo demba bi fo ka wali nyuman do ka ni cesiri ndogo hali be fasiri be ambulu koro nya fi ngo page ana chauffer adama nak mo binywana tri ambe temenai ndogo indicateur de nouveau minya awai ka do kuma kelembe akono ndogo minye awai ka do faransi ube ka wuli ka jo ani cesiri ke hali bi o de sira tigela faransi ko ni aunga kamimbe na be awai ka do teseliti kanko fo faransi taraka to ga utato ya di aunga cheduma no be awai ka do anga sorosu ko fo fasiri ke ba ko ako le cas de teseliti kan ni hakli bala awai ka do gelen chaman be chaman ba adamene nan ni yoro ni ko de sira tigela minye awai ka do o kan na be secteur de mo bulu ka do ka fo opération maliko ka do u yewuli ka joke marfo ni awai ka do kan ni aminan bela jili imbe ni obisika aw mogonye ko to aw mbulu forces armées maliennes ka do ka fo barka ni awai ka do ato aw mbulu ako de sira tigela ne ngoyi akuma ngunu barka buana ka sika tala awai ka do awalera aw nga korovela faransi awai ka do ubikata ka aw nga korovela ka sabu ni yejete meneke yoro wusule do wati mi eni ala na krache ni nyema wati ku bi kodo jamana yi maka soro jamana bi gelela aw na ka be korovela de bobulo la aw ye chamanje bulo ni korovela abenoni de abo ko minaw tara aba ka minaw chekata ona minaw chekata ni shogal ni ashimi ko kubi ma were nyino kana ni ko aw nga malibana na aw ka mamso ka ko yamina lawa aw ka sirata una obo kodo abita kando nangu kambiri si wele ukana ndebe ngwambi Afghanistan wele ukana ndebe nangwambi Vietnam wele ukana ndebe ukana nafiki ya kuya muyi mali amumso ko mina dilawa abada embe to numba fi Emmanuel Macron mashi hadama don tona ngoni ntaye sa ukana shite Emmanuel Macron eretede ai awu yeredu faso don jugo munum ya no biga bara fene huye nyama wati be adama de nyega di jamana ngono eske ndo mbitani fasiri ako awaikado niejat mineke minyi colonel Idrissa Traoré awaikado sibiri do temene kalo kleta ani saba no wor kolo san 2021 awaikado kafo aleni awaikado aunga mayelege chama ni nanzro yera kam mayelege do kayingo ni akle ataraka di auma stratigala azra uka chengo ni ajira kafo minyi awaikado uluka wulika jonu ka chesiri uboke kanyeshi malima sabu pangulu fevembe ni awaikado abisika mugonye aunye yoromi eskero kulu na yi awaikado okeneka o temene ngoka boy ulu dambala kafo minya anga chedoyi usebe koro labenedu ujoledu wani ala sona ma minya awaikado nyinife obuke ubulo sorofenye ako awaikado chef de corps groupement tactique désert numéro 1 de Barkhane colonel Farvre ale koni yajira kafo minya awaikado ka transmission minvle ne ka kainta awaikado ka di awaikado chukuchuku dola minya uka kuna funisira do be minumba kono bike fenye ka awu sebe koro nafa de stratigala bini ya laje menasini awaikado gela jugu mimbe no tambe kanyeshi aunga fomoma ani aunga jabana ima aunga sorosu ko ale koni bulo usebe koro joledo wani ala sonama obi koke koye ujolo ala ka jey obike abisabati walibi koro velaina aunga chede mimbe no yanga kamalin doy funange nuka awaikado mado no bi wele ko Dr. Kebi ode do abi dongli jibendadi aramunta do nera kamne li ndekera so we ne ya dongwe ne alache ne lim fina de kala so be nya dongwe e suro ko Dr. Kebu blala ne ka petini aluseno o yipanki o fambe da doy mangai awokera enne ko Dr. Kebu nyi joy ale rabe ka fo kwa ni nta do ko fuso wa joni ani ma feve menena abe ka beto fo nya ngache do wele do o ba dongwe obu don o ka blala awo aboru bolo Dr. Kebu ka blala atu bolo korovela inveble ablala banga sorosu bolo wa ka bi tomboktu aka kene o ye kene ya dai wani ala sonama dona na tawla eko biere Dr. Kebu ati wuli kanawa ni docteur o ya fitete ka laje alhamdulillah ndo halibi la kana ko sirafe nyoro di Sahel minya abayka do Seydina Ali o ye joni ashrafu sharafa nyoro shirfuke mbuya haidara Seydina Ali asiga ka ashrafu sharafa eske nyoro bui adengeni ko Seydina Ali ngache ko ani mandikoyi amage ko aka reka employé do aka barakela do aka dukono o yemuru turala jamba eske nyoro bui dingue Seydina Ali, l'un des fils du shérif, a été poignardé par un employé de la famille. Seydina Ali a reka famille Bamurutigi Bamurutigi ka muru turula la de
muru ya sɔrɔ dɛ ala kibe jiga a ko Seydina Ali l'un des fils du shérif Yorobuye o ka away ka dɔ o denkɛ dɔ ndɔgɔ k'i ka dɔ k'a fɔ a ka baarakɛla dɔ o ka away ka dɔ du kɔnɔ kɛw kɔni k'o ye muru away ka dɔ o y'a turu a la dɛ min y'i kabaleni a tɔgɔ de ko Seydou Guindo dɔgɔnɔ don Seydou Guindo ana klibe ɲɔgɔn fɛ kɔni ayiwa ɲininkali tun bɛ ka sigi a kɛra ntɛnɛn don tɛmɛnen tɛ kunu ya o kumana min ye CCRF ye yɔrɔ away ka dɔ a taara yen ka taa furakɛliw kɛ u y'a ta télé la ayiwa alhamdulilah bɛ donni minɛ ko bi ko away ka dɔ a ka wusa away ka dɔ ala y'a kisi n'o tɛ Seydou Guindo tun bɛ fɛ ka a ka ko ban dɛ ayiwa i bonya b'a la ala k'a ni sababa bɛɛ y'a to réseau ye kuma caman fɔ ko Yorobuye ko dɔ tun bɛna sɔgɔli k'a dege bana minnu n'o cɛ ko buye tɛ dɛ a ka fɔ ka faamuya kosɛbɛ kunnafoni dama dama bɛ kunu carila ko Alpha Umaru Konare ko c'est tout c'est fini Alpha ka kɛnɛ a kɛnɛyara a nana Bamakɔ kelen docteur Kebu o bilala fila sabanan Yorobuye fana muru ma ɲɛsin a ma dɛ a denkɛ ni Seydina Ali ko ka baarakɛla min ye Seydou Guindo o de ye muru kɛ k'a sɔgɔ alhamdulilayi bi Dieu merci fasiriw filɛ nin ye a bonya b'a la l'indicateur du nouveau o ka bidon bɔli kosɛbɛ ɲɛma y'a fɔ cogo min na siga foyi t'a la radio ye Nura FM ye 94 tomi muru duuru an bɛ laseli kɛ nin waati na ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Woreda o la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 ɲɛma ne bɛ n bolo n b'a a kari ka don indépendant a kalalen n'o ye Seydou Waraba ko an ka dɔgɔkun 2 3 bila k'an ka fara France la ko ale ka papier kan ka yɛlɛma ko n'o tɛ k'a bɛ plainte don contre Nura FM Seydou Waraba mun ye indépendant an bɛ n bolo dɔn n bɛ bɔ ni a ye Masire Jɔpɔ ale de kuma don indépendant o kɔnɔna o la a ko mun ye bingali wale a taara ka an ka lakanabaw sɛgɛrɛ tura ye dɛ ko dugu mun bɛ n'an k'a ma ko Gire ale ye dugu ye a bɛ Nara o fanfɛla o la ko mun ye an ka lakanabaw b'a yira k'a fɔ ko mun ye maa 6 olu bɛɛ lajɛlen o fatura ani maa caman kɔni o banana nka mun ye Bamanciw yɛrɛ i ɲɛ b'a la k'a fɔ ko saya caman de fɛnɛ kɛra u fanfɛla o la o ka maramafɛn caman o de siŋɛna kosɛbɛ faseke ba mun ye Masire Jɔpɔ a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ni attaque mun na a ɲɛsira Gire poste o ma ko ni attaque ko maa kɔni m'a yira k'a fɔ fɔlɔ ko olu sen ye attaque ye ka siga kɔni tɛ fɛn mun na mun ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans n'a bɛ GESIM o ko fɔ o tɛ mun ye Amsadine Katibawa n'a ko fɔra a bɛ mun ye Yada Gale a b'o ko fɔ ko bolodɔngɔni kɔni a sinen don olu maa ninnu kɔni o ma fatigi b'a ko a ko hakilila jiginna i bɛ na ye k'a fɔ ko san 2019 o kɔnɔna o la mun ye nin attaque ɲɔgɔnna kelen o taara ka nin yɔrɔ kelen kɔni k'o sɛgɛrɛ a donni kama ko mun ye an ka lakanaba maa 11 olu bɛɛ lajɛlen o fatura fatigi b'a ko a ko k'an ka segin ka na kɔ kura ye i bɛ na ye k'a fɔ ko dimanche tɛmɛnen dɔ bɛnna novembre kalo tile 14 ma ni attaque laban mun n'o taara ka an ka lakanabaw kɔni k'u sɛgɛrɛ Gire fanfɛla o la ko nɛgɛ ɲɛ 15 waati n'o bɛ 15 heures o kɔfɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Bamaciw kɔni u ye marifa kɔni ta ni ka ɲɛsin an ka nin poste de contrôle kɔni o ma fatigi b'a ka fɔ la a ko mun ye waati mun na mun y'an ka jamana marabaw olu kɔni ye kunnafoni ka a di k'a yira k'a fɔ ko mun ye maa mun kɔni ko o fatura ko maa 4 o y'a yira k'a fɔ ko maa 14 ko o bɛɛ lajɛlen kɔni ko o banana ko kunu a yira k'a fɔ ko maa dɔ minnu bɛ n'olu banana kosɛbɛ ko mun ye o kɛra sababu ye ni ka dɔ kɔni fara Mali surasi mun o fatura a bɔra 4 ka na kɛ 6 ye fatigi b'a ka fɔ la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye tɛnɛn don novembre kalo tile 15 o tɛ kunu ye wa ko mun ye kibaruya yɛrɛ kɔni sɔrɔla ka bɔ mun ye Gire yɛrɛ kɛrɛfɛ dugu dɔ la ko mun ye Bamanciw yɛrɛ ye k'u ye su mun don u yɛrɛ ka su mun n'u y'o don ɲɛma k'a bɛ taa fɔ maa 40 kɔ ko an ka lakanabaw y'u k'u y'u bɛɛ lajɛlen suru fatigi b'a ko a ko kɔni ko an ka hakili to a la k'a fɔ ko nin yɔrɔ kɔfɔlen n'o bɛ Nara kɔfɔ Nara n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ale bɛ kurukuru yan fan fɛ a denni kana waatinin bɔ u ye Bamanciw kɔni u bɛ nin yɔrɔ na wulikajɔ kɔni o la a ko mun ye 31 octobre tɛmɛnen i bɛ na ye k'a fɔ an ka lakanaba maa 7 olu kɔni o fatura mun ye muruja o kɔnɔna o la o bɔlen kɔfɛ nin yɔrɔ kelen in na ye mun ye Nara yan fan in fɛ ye ɲɛma mun ye chinois den maa 3 ni ka fara Mauritanie den maa 2 o kan waati dɔ la mun ye Bamanciw u taara n'olu ye hali n'o y'a sɔrɔ kɔfɛ olu tilala ka bila fatigi b'a ka fɔ la hali bi a ko san 2017 mun ye commandant de brigade de gendarmerie de Gire o mun bɛ n'o ye Mahamadu Jawara Damagile Bamanciw y'ale ta ka tunu na ale ye hali sini maa tɛ mun ye Mahamadu Jawara ka a yɔrɔ dɔn fatigi b'a ko mun ye Masire Jɔpɔ ye a ko nin b'a yira k'a fɔ ko lakanabaliya ko a ɲɔɲɛlen don yɔrɔ caman na nin waati laban ninnu kɔni na ko wulikajɔ ka kɛ joona an ka lakanabaw k'u jɔ jɔyɔrɔ la n ye faali mun da ninnu kan o don o k'u ko a caya
Fadrido sobra na anya sama gabo ene pana okonala masira to pale kalm kala tige bunya obala ndo masira bifo ka wali mando soba minya awai do ambe fulila se kanun mbadi de babema ako minyi awai do bonjour Noura vraiment vous êtes écouté ici en France bientôt il faut un siège en France ici. Et siège bio. Salifu Soumano. Siège bio. Baba B. Baba Adama B. Baba de siège bio. Adama Magasa B. Aramata Dumbia B. Achama. Lasana Fofana B. Akacha. Minya Awekado Ali Tigine B. Kabalem Biengene to Madu. Madu Suka ko Madu. Madu Sofufu. Madu B. Minya Kabalem Biengene fana B to Mana. Mana jakti B. Nangwamba fandi gla ko. Razu ko ni siège ko ni. Baba Adama nunga faranyo angandro ka fo bureau fle. Abana. Ne rabitanzi ya ambita gafeke. Ambita gafeke. Kadisa. Fara. Nema. Ambita irisidi. Gafeke irisia. Awo. Ambita Vladimir Putin fe. Anuka Lavrov jimende. Sergei Lavrov ambita yi. Ambita gafeke. Eske. Voilà, nuko ala nga ke irisikana. Amakala. Ko de bike so we malibi bo. Abekala. Ni ala che karata nyanyinere. Ai. Amba ke irisikana. Sikatala de. Kada sikare. Ndoko. Abeka. Allah kibaru. Asika kabila. Nema ni wati na mu le ser tungara fana ambe fulita nuku segere madame Touré awa tungara abika na me Faransi ko kata faramuya adogom so ga noye Aïssa tungara ne bela jelo kama ko sisi ole be taninga le ser tungara nuku segere manyena anata ndo awekado hali bambita minya awekado est-ce que ça lui ka tia ku ye carte tare John ceder waraba amata amakari da zo salu ceder waraba ko ninga kuma de kacha amakarita amata nyina abata ceder waraba jija ito ko kay nyina tawla jija to ga zena tayna de Afrika nga isa ka uji me invité muna yere tina me bon eta Salifu Soumano la mbe ko Madu Macron est là de akake mbe min voka no boyi malien ya jadeni kosobe anta de nyoyi wallahi anti taka nywan abada hali nyini ne ubekele wallahi ganga njija akuma kundan fo na akuma langulun fo ango de dabla abana nywan nenni ani nywan la gushi ba ango de dabla abana ma bise ki kan nisongu ajira kasura make nywan nenni ma bise ki kan nisongu ajira kasura make nywan la gushi ani nywan burujai kadum bokolo la ka nywan wobe e kado ka fo ye feye fo mi dambe femite on tablo o kuma na Noura FM ango de la bara sanga ani wati baw ni deme baw an yere damaw ni nyanje ndo halibi ambita minya awekado l'indépendant mba aleta l'indépendant awekado minye awekado mba aleta Dauda Sangare ale ndoke Dauda era akumambe ako minya awekado ametabulu minga ikubi ndoko ningo minfleni ekado wati do bike ne bituka fo ngo awekado ndati dwala nga anga kuna funu ufana di bunya ani karama kono na ka fumya ndoko jonya waliya mimbe no nyonye mbe malikono jonya ka fo minye Mamadou Kasoge ale minye ministre aye ya Maria di ministre minye procureur bela jelima procureur généraux bela jeli minnu be cour d'appel kuna ko ka fere ani dabalike ma minnu be nu tableau yo waliyawi ndogo nyangani min be ni sharia kembe ko ta ka nyeshi akoma ko ta ka dawku yalsa minya awai ka do jamana kono dum bisika lafiya chugumi ako ministre min be anguna be no ekiri ministre droit de l'homme ani garde so Mamadou Kasoge ikado ay lettre do ci lettre mununu na awai ka do procureur bela jeli ni nyanje akera no ko klita ani kelen temene ayu wele o ka fere ani dabalike seven de be min be talike awai ka dojo ya waliya min be ne kabila wale fobi abeka nyonya jamana ngono ko ka fere ke nimbe se ka to ako awai ka do dambe se ka kari ala hali ni awai ka do abike chugo o ka kese bu kiri kembe ka min vo ako dafe ko temeka keni usrai ako de sira tigala minya awekado aye ni minchi aye awekado al hakil la jigi dike minya ministry awekado garde so abi talike document mimbe ni awekado be ni nyangi no esebeyi awekado ayo de la kunu ka folike limanawi go minvle ni awekado fedu na nyangi nedu na konendo awekado nyangi ni be ka nyeshi ama sabu awmbe tabulu minga ko bi akojo ya wale fedu femini awekado afere ndabalu kanga laje yalsa bi se ka dabla chugomi kerengere ni ala jamana ngono Mali yoro be no bi wele ko region de Kai kikado ka fo anyonye nendo kosobe wa kemeka a faramfasia mbi sigaka akanyefo ako s'inscrit dans le cadre d'une lutte implacable de ce phénomène qui prend de l'ampleur dans la région de Kai précisément en milieu soningue ya fomia to ukando de c'est vrai
afamira ha o kuma na minya awai kado limana o kafumya e kado kafo minye kunye afora ni njugo ina angam frati angan njugo do ya wale ayajira kafo ka nyini awai kado procureur ufe nyangini bere fem 22 no kembe ka nyeshi no ye sariai akata o serafe mimi se ka to awai kado wa lafia obiseka na chugumi ako sabu ningo ingembe sabuye an nyireka awai kado hadama dia la kanali mimbe droit de l'homme awai kado o serafe e kado abinyini kado ngalamana sabu awai kado ningo ajaw na buguna tiko bibo fambefe abeka ke chugura mina abi ma dabali bam wa o yere da matere ma minu mbe ni gele mbi nyeshu ma na bejira ka foko jondo fere ani dabali kake mbi se ka to ulufu na bi se ka kishi chugumi ubo awai kado nin kewale sugu nu ani nin jugo ya sugu nu ubo awai kado ulula ako anunga jamana famo ufleka ni wale ya mingeni ko bike sobie ni awai kado ma minu mbe no luko ni ka bara de awai kado la fasali ka nyeshi adama de ka hakema droit de l'homme awai kado osira ko ni bike sobie nyeta belebele ko bi sabati anunye awai kado ningo indabulo fe okuma nanga laje minya awai kado akwa bisika no ya chugo Dawda Sangare l'indépendant ni aka fasiriye ukabidon boli nyama ya fotu na me Dawda Sangare ame fulita ninka bela jelenku segere arajo no rafe me bi ko to annani to me munuru duru nous est dema konté pour le bona aleka fasiriye nouvelle origine au konna ula ako muinya angata Guinée Conakry e nyama nanta Guinée Conakry de munumbe ni watina esga fota la gele ko ni ataleme ku segere ye Guinée Équatoriale ale maraba o fe Guinée Équatoriale urudu fatriga baka fola ako mi dema konté ako ni wati labaina be na ka fo ko mi Guinée Équatoriale amaraba ko ni mirna no ko ni ku uta ni ko jamana o konna ula mama de be ka kede dunay kede bora jamana woro ko nakati sigi munye Guinée Équatoriale ku be feren dabali ke ka bela jele mesika tu ko jamana o konna o latugumuna patriga ba me dema konté akoni yes jamna ka laje munye Guinée maraba ko niye yenu wulika do ni ka blase nga ko be ni ka wati ni ko ni ko obo munye Guinée Équatoriale amasakew ko ga ku yo ku ko rafa munu ay ka gafe kalange andirge ngati ko ni mbo mi de ifana sa mbenga temi be se ka temi ni erina mbenga te ko ni ne ka boko baba yako ni bwani iwo ko la baba baba ni baba damba la ka temi ke aka furungai yeri abi bara yoro bismillah ne ma me dema konté akoko munye Guinée Équatoriale amarabaw kune jamana demunu fana be no luka la sigido muka jamana okonna ula na ba ambassadeur ko fo uko ni sigido okay sigin kona la munye Guinée Équatoriale amarabaw ya ira ka fo ube na wulika joko ni ko obla senga o mama de boluka jamana okon konna la ni yedunaye no ya so ika sebe on kono ko odafalente bena feren dabalike ko abela jele mesika sigana aka jamana kono tugumuna ko ya famna ke mamunuma mamunum be no lu Guinée Équatoriale ka yere ya don ka fo ko o mawbe nafa masoro kon ko lasu uma ani munu yere be jamana ka chide ya ulai ko ya fa bisika ko odroni ma ko no boray mamare be ka fo ko 70 bulo ko bi fumale ka buka jamana kono fatriga ba ka fola ako wati muna mu ye Guinée Équatoriale kawe amaraba ye ni kibara ko ni odi ani fe mun traye kenaga e nyama bi na ka fo ko kelinte ya ira ka fo munye ukuma fo ko wa ko 70 mamun bulo ne seba ngoni tibolo seba njelen tibolo ubi genga buka jamana kono kana na bola munye chatito muso tito munye malide ndo rasulullah ka bo munye Guinée Équatoriale ko fe ale ya ira ka fo ko ni mbara numbala jelen damne na femuna ku ya fo folo ko munye vaccination obligatoire o jagwa ni fi ko munye covid 19 ye ibo o vaccination ku okay bolen ko fe e ku na ira ka fo ku te fe ka mashi waradi ko jamana kono konna la ranga no be dunon kono ko fo ane ni seba mi bolo u te fe ki yu jela fatriga ba ka fola akoni malide ndo ye ale ya ira ka fo ko ale ni yedda kon sogo dala ko mi ye Guinée police la ko ye kubeta da jakwa sama ka bo idela onu desina e mu ye gaz lacrymogène ku bo flika sogono nyama munya ale bi mu ye dema konté ale ko ni ira ka fo malide munu be ni wati na Guinée Équatoriale ko fe e ne torobu kampi e ko toro ko ni ko adante mena o sawge ibe na ka fo ko bingali ko abika takusegere mani fu no dolo ni muga sogono tisega bo kene matwa
fatriga ba ka fola a ko ni do temna ka laje mun ye Guinée Équatoriale maraba ko ni de munun be no liye mali do ngala sigi denye mali la sigi de munun be kala ngado ni yela na ba ambassadeur ko fo olu ko ni kelente ka kala do nyi ko ni na ka beni babu ko ni uma subhanallah ganyama mun ye basakala sentala o yaye ko amataka dange ni wati ko na o Guinée maraba yira alaini albi wale anga mamunun be no li anga ambassadeur ye ku feme be nu ko boutique bo be ku ba boutique ba bela jelen datugu ya fode ku ba be datugu est-ce que ala ka ni sababe fasir ko ni ayira ka fo am domine na fo ko bi ko wuli ka joka ka jona de munun be ne gela taleme ku segara mu Guinée Équatoriale ko fe ko anga fama ko wuli ku jo wala samunye unni mesika kishito ko muna Guinée Équatoriale ka ni bara juima samunye farafin de me ko ko o segara mali de munye farafina jamana chama ni ba ala na bono mana funu bela jelen bolo bi kuna sikatala fasir ko mara na anya sama ka bamu nouvelle horizon ko na la dema konte ale kalmikala tige nyama ibunya obala ndo boya jaranye ikani mfasire mbe hakili jige anganu bawla minum be Guinée Équatoriale chama ya wele anu chama ngubana way kado amidoni mena ko bi alhamdulillah nga hali bi minya way kado amba nyini fomo fe uka way kado mishijugu ta girema sabu ko do be wati dawla ni sabu wati be amba uka dugula amandawi o fereni dabali bike na obi fanga bwanga boyichi ambe fereke ka bona nga demba yawi ambulula mina ambe fereke ka bonu ga tukono man numvle ni utitamakia ukasirati kula ga anga moka laje yinya majolena awti feni manga zuguni ni mfezu ka wila mfea ka farado enga note ya duna mba mfea de achama ne ba malena jamana tikele ndo Moktar Ongoiba abe awekado Guinée Équatoriale ikado ka fo ambe fulila si ama sabu Moktar anaka demba ya kumbi dugula wati minsu kono daw be kari fembe bike Moktar jorle do demba ya ubi ga Moktar anaka kumbi kuma shufara klika abe ambla sira ni haklina ni mirinawi anga do ku ya anya do ke awekado Moktar kuma chama vambi do de ke halibi alaka ko no alaka ko no ndo awekado ambita abu wati alebe ki senze kada ndo wati be kabuli wa an yere fana bita nya awekado mbi minvi ode awekado minya awekado anga madobe no yi awekado Musa Kondo Musa Kondo wa Adama be fofana aka fasirido fasiri mbese bengono sebe menangwa mako le républicain ako présidentiel de la république anga awekado Ashimi abiyoromi onzo nege aya Ashimi ikado kafo osigimbe yoromi Ashimi ye awekado kamalim biengene do wili kadane ya takadaka dane ya ndi do were o kamali ngwa kakke alilla dili bay dabi wele ko conseiller spécial président de la transition ndo minye kamali nyere do Mbarake Nywando anye fenjamange Nywave Musa Kondo un jeune dynamique awekado kafo aliko ni welila wili Ashimi fe akwa nje nyogo minfle no ye Musa Kondo directeur de do awekado mi ube min wele ko pays de accountability lab Mali tola ani Niger jeune mindo awekado akesir lindo kosobe awekado kafo se bakoro joledo wa minya awekado yurgurgu ani nyamili jo o keleli Musa Kondo awekado akesir lindo la kosobe ni ngamaleni ale de welela ka wele kana ke conseiller spécial minya awekado transition tola Ashimi Goita awekado o krafe akokolone Ashimi ale ko ni ngoinge awekado octobre ko klimugwa ani fla Odwa anyana temene okumana sa ye Musa awelela akaseka na afana ki jorofa malikola na manye aye nyebedo nywana akana mali magobala akana seko na dongo ke mali ko président Ashimi ye ni jeune mi sugandi jeune do mi awekado akesir ledo il est très courageux ambi doni mena ko jamana kono adone do wa jamana ko kam ma chama mba donna ka wulika jona ka kesiri abi minge sanga ani wati se ka to jamana bi lafia Musa Kondo awekado accountability ti labo awekado o mado wa nyama eredo Mali ani Niger ako Musa Kondo kai wilika jona ka chesri gurguru kelelila odugo lende machila Musa Kondo awekado abi keleke nye dongodu mbise ka to awekado demise no ye jenui ani lafia biseka na ma ere kungulo kono chugumi journaliste do sabu Musa Kondo anye bwan bokon no ni ngonfe Musa Kondo akumbita inafo reporteru ambita ke chugumi Musa yo ke waka kleka na ke directeur de publication journal be ayra bulukoi okuma Musa Kondo ambe do mina ko bi Kondo akawilika jona akachesiri okera sobuye awekado aye walandata ka sebekoro jo Musa wala nedo fo ajole fo ABCD bi bwa kungulo kono Musa ni Musa ti shura dro ti brika la je ba soro zed be duguma sikatala
Wala Musa Musa kala woni way ka do deme ko ni abe fɛn o fɛn min dɔ ni ko dɛmɛ o sira fɛ Musa cɛsirilen don la dɛ a bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la basketi ko min way ka do CSD de Bamako olu maaw b'a dɔn kosɛbɛ sabu Musa bɛ denmisɛnninw sugandi u bɛ taa Europe jamana ani Amerika jamana kan min bɛ se k'a to way ka dɔ wulikajɔ ni cɛsiriw bi kɛ denmisɛnninw ta u bi taa u bi balo u bi kalan kɛ n'a ɲɔgɔnna caman Musa Kondo n'an ko an b'a bɛɛ fɔ bi an bɛ tile ban nin ko in na Musa Kondo ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw k'olu fɔ Musa Kondo yɛrɛ ko min ye way ka dɔ farafinna a ka cɛsiri a dogolen tɛ min ye way ka dɔ Nigeria olu ka jamana ɲɛmaakɔrɔ min bɛ o b'a dɔn o b'a dɔn Obasanjo Olusegun Obasanjo n'o b'o kofɔ o ye Musa Kondo invité personnellement Musa yɛrɛ ka taa fɔ a ka dugu la wa Musa Kondo n yɛrɛ y'a jɔlen ɲɛ koyi a gunnen bɛ barako bɔnla fo ne ko n dɔgɔ filɛ nin cadre minnu bɛ sifinnakaw don on sont arrivés denmisɛnnin don wa a dun a cɛsirilen don dɛ a ko je suis déterminé ale cɛsirilen de don yalasa ka se ka transition in dɛmɛ Mali sanayɛlɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min fo n'o y'a sɔrɔ ko wɛrɛ bɛ ko in kɔnɔ min ti baara ani cɛsiri ni fɛn wɛrɛ b'o kɔnɔ ale b'o fɔ dɛ ni baara ni cɛsiri kɔni don ale kɔni a b'a la fɔ a kan a bolo bin yɔrɔ kan a y'a bolo bin yɔrɔ ɲɛna dɛ a ko ale tɛ tila n'a ma foli lase transition maaw ma a jɛɲɔgɔn n'a kanubaw bɛɛ k'a b'a bɛɛ fo o ye cɛsiri ni wulikajɔ min kɛ wa ni Ala sɔnna a ma minɛn min dira ale ma dugawu ka kɛ walasa ale ka se ka o minɛn ale ka se k'o fa siga t'a la n dɔgɔ Musa Musa ye n dɔgɔ ye siga t'a la n dɔgɔ don n teri don n jɛɲɔgɔn don wa Musa ye baarakɛla ye siga t'a la nka a fɔ Musa ye ko a ka hakili to Nura FM na dɛ a bɛ fɔ Musa ɲɛna dɛ Musa Kondo i hakili to Nura FM na wari ma ɲini fɛ sanu ma ɲini fɛ an to yan ka baara kɛ dɔrɔn a banna dɛ kuma ɲɛna siga foyi t'a la an b'a fana ko a Kondo ko bravo e ka cɛ bɛ ɲininkali la Sedɛri Waraba ko la route de Jalakɔrɔji à quel niveau a bɛ niveau kelen in na an ma taa yɔrɔ si fɔlɔ bi de ka jugu ni kuni ye awɔ voilà bi de ka jugu ni kuni ye Baba Adama ko k'a fɔ Sedɛri Waraba ye k'a fɔ a ka guide ye a k'a ka dossier dayɛlɛ dossier dɔ fana dayɛlɛ Jalakɔrɔji sira in fana ko fana ye fasojɔ dɔ ye awɔ kɛ Sedɛri Waraba o fana ye tiɲɛ dɛ Sedɛri o tiɲɛ dɛ Waraba kɔni o tiɲɛ voilà ci ka se a fɔ i ka guide ye an kɔrɔkɛ Arasiba Cite ko a ka a fana k'an ka dossier ta a fɔ Jalakɔrɔji dossier k'a ka dossier ta voilà a banna Ala k'a ni sababa bɛn amin donc an ka dugawu kɛ Musa ye ko ne ko k'a Kondo kosɛbɛ siga foyi t'a la a banna ɲɛmaa y'a fɔ cogo min na waati min kɔni sumana ka d'a ma o waati kɔfɔlen ale nani jɔ ten cɛw